Tarata utikalo kile wɔɔrɔ san 2024 Bamakɔ News filɛbaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan. Fɛn kɔni an bɛ taa Tɔnbɔkutukaw kɔni a yirala k'a fɔ B4 nata ni o bɛna kɛ san 2025 a bonya a n'a karama o bɛɛ lajɛlen taara ni k'a di Tɔnbɔkutukaw kɔni olu ma. Fɛn kɔni don tɛmɛnenw na dɔgɔkun na fɛn kɔni an ka jamana minisiri min ni ale ɲɛsinnen bɛ seko ani dɔnko ko in ɲɛnabɔli ma n'a bɛ fɔ ma ko Andogoli Gindo. Ale kɔni taara Tɔnbɔkutukaw kɔni baara fɛn min ye ka taa nin bonya kofɔlen ni ka taa a di Tɔnbɔkutukaw ma n'a bɛ fɔ ma ko remise des mascottes. O b'a yira k'a fɔ san 2025 nata kɔni o biennale o bɛna taa kɛ Tɔnbɔkutukaw kɔni o baara. Nin kɛra nisɔndiyakoba ye nin kɛnɛ kofɔlen ka fɛn kɔni Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin bɛna kɛ a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔrɔnfɛ dugu dɔ ka tali kɛ. Fɛn kɔni biennale ka taa a ɲɛnamaya olu kɔni baara ko olu kɔni na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi ni ka se ka nin ko in labɛn ko ɲumanw bɛɛ lajɛlen na. Bari sabu biennale ni ale ko fɔra jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min ka seko ani dɔnko sira fɛ o ye biennale kɔni o y'o ye. Fɛn kɔni a kɛnɛ kofɔlen kɔni ka sa Tɔnbɔkutu maabaw caman tun bɛ yen nɔ fo ka taa se a préfet a maire ani Tɔnbɔkutu maaba wɛrɛw caman a mɔgɔbatigiw bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan. Wa bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ fana k'u bɛna wulikajɔw kɔni ka o sabati ni ka cɛsiri belebele kɛ yaasa ni ka nin ko in labɛnko na ɲuman na yaasa a bɛ se ka latɛmɛ nisɔndiya ani hakilisigi kɔnɔna la cogoya min kɔnɔna. Hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔ fɛn kɔni farafinna tilebinyanfan tɔnba min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko CEDEAO. CEDEAO kɔni ale ye communiqué kɛ kununko min bɛnna juillet kalo tile 5 san 2024. A y'a yira k'a fɔ communiqué in kɔni kɔnɔna kɔni na ka kɛɲɛ ni waleya ye Ukraine jamana maaw ye min ta ni ka ban Maliba kɔni ka o sɛgɛrɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ ko in kɔni olu b'a kɔn u dusukun na u b'a kɔn u ŋaniya la wa u b'a kɔn fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni na. Fɛn kɔni Ukraine jamana maaw a ma dogo maa si la ko olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko u y'u ka dɛmɛ kɔni ta ni ka ɲɛsin banbaciwale maaw ma yaasa u ka se k'u kɔ da an ka jamana finitigilakaw kɔ la cogoya min na. O wulikajɔ kɔni senfɛ sa min ni a kɛra sababu ye ka degun lase an ka jamana ma kosɛbɛ. CEDEAO kɔni y'a yira k'a fɔ a ka communiqué in kɔnɔna la ko olu kɔni na fɛɛrɛw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ni Ala sɔnna ma ni ka nin ko in kɔni kɔn u dusukun na an'u ka miiriyaw la an'u ka faamuyaw na. Wa ka tila k'a yira k'a fɔ fana farafinna tilebinyanfan jamana fɛn o fɛn min bɛ yen ni nɔ fɛn kɔni ni banbaciwale maaw kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati. Fɛn kɔni u bɛna u seko kɔni kɛ ni ka u disi da a maa ninnu disi la yaasa hakilisigi bɛ se ka na farafinna tilebinyanfan fɛ cogoya min na. Taa jamana kɔkan kibaruyaw la an b'an kunda Burkina Faso kan utikalo tile 4 min bɛnna san 1984 o kɔni de kɛra don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Burkinakaw bara don min ni u y'a ta ni ka u ka jamana kɔni k'a tɔgɔ yɛlɛma. Hakililajigi bolo ma Burkina Faso ale tun bɛ wele ko Haute-Volta nka ka bɛn ni don kofɔlen ma fɛn kɔni utikalo tile 4 san 1984 san wagati. U ka jamana ɲɛmaa min tun bɛ a wagati Thomas Sankara ale kɔni miiriyaw ni fɛɛrɛ ɲuman kɔni ta fɛn kɔni ye ka jamana k'a tɔgɔ yɛlɛma ni k'a kɛ Burkina Faso ye ani fo ka taa se u ka jɔnjɔn n'a bɛ fɔ o ma ko drapeau ni ka couleur kɔni ka o yɛlɛma ani fo ka taa se jɔnjɔn fasa n'a bɛ fɔ o ma ko hymne national u ye kɔni bɛɛ lajɛlen yɛlɛma ka bɛn nin don kofɔlen kɔni ma. O de senfɛ utikalo tile 4 tɛmɛnen min bɛnna san 2024 san ma. Capitaine Ibrahim Traoré ale y'a yira k'a fɔ ko o don kɔni tɛna kɛ don ye min ni a bɛ dogo Burkinakaw kɔni olu la wa ale kɔni na fɛnɛ ka cɛsiriw kɛ k'a yira Burkinabew la k'a fɔ fɛn kɔni Thomas Sankara a ye baara min kɔni kɛ nin ye waleya ɲuman de ye wa ale na o waleya ɲuman dɔ barikada ka o kɛ Thomas Sankara ye. Hakililajigi bolo ma k'a ta o don kama fo ka na se bi ma ɲinan kɔni a san 40 ye Burkinakaw kɔni u ka jamana ka tɔgɔ falen ka bɔ Haute-Volta la ni ka kɛ Burkina ka tila k'u ka jɔnjɔn tɔgɔ ni ka o falen ani jɔnjɔn fasa ni ka tila ka o bɛɛ lajɛlen kɔni falen. Fɛn kɔni a don kɔni ɲɛnɛmayara Capitaine Ibrahim Traoré fɛ a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen Burkina jamana kɔnɔ wa Burkinabew yɛrɛ u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a don kofɔlen kɔni o la. Hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la Nizeriyakaw bara fɛn kɔni wulikajɔ belebele o wuli bɛ fɛn min ye kɔni jamana ɲɛmaa Bola Tinubu ale kɔni nɔfɛ. Jamanadenw dusuma kasalen don ka kɛɲɛ ni ko gɛlɛyalen Nizeriya jamana kɔnɔna la fɛn min kɔni i k'a dɔn k'a fɔ baloko ani fo ka taa se adamaden yɛrɛ mago bɛ jɔ fɛn o fɛn min na ɲɛnɛmaya latɛmɛko ɲuman na hakilisigi kɔnɔna la nɔgɔya kɔnɔna la fɛn min kɔni Nizeriyakaw olu ni o yɔrɔ ka jan bi kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi.
O de senfɛ o kɔni wulikajɔ kɔni sabati ni kɔni u ka jamana ɲɛmaa ye n'a bɛ fɔ ma ko Bola Tinubu k'a kɔni ka fanga kɔni bila yaasa olu Nizeriyakaw u mago bɛ hakilina ɲuman min na u mago bɛ ni ko lafiya min na u ka jamana kɔnɔna la u ka se ka o sɔrɔ a kofɔlen ko in senfɛ sa fɛn kɔni jamanadenw kɔni ye ani awa finitigilakaw kɔni olu ye awa karikɛ ɲɔgɔn na min ni a kɛra sababu ye jamanaden fanba ni olu kɔni ye degun caman sɔrɔ nka o bɛɛ n'a ta jama kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ kɔni sabati hali bi fɛn kɔni ye Bola Tinubu a ka fanga kɔni bila olu ye yaasa u bɛ se ka hakilisigi sɔrɔ cogoya min na u ka jamana kɔnɔna o la. Balimaw bamananw ko ten fɛn min kɔni ye dakuru ɲɛ kelen a tɛ maa kun sɔgɔ mais a bɛ hakili dayɛlɛ kosɛbɛ. Ikɛrɛni jamana u ye min ta ka ɲɛsin ba Maliba ma kumakan na ko u bɛna banbati wale maaw dɛmɛ a kɛra sababu ye ni an ye kow faamu an y'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye an jugu fɛnw ye wa an ye fɛɛrɛw boloda ni ka an ka teriya sira min ani olu ni ɲɔgɔn cɛ ni k'o jɔ. An bɛ dan sigi kunnafoniw na nin yɔrɔ in na an b'a fɔ aw ye k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.